Etienne Niaré. Mais il n'est pas de Niaré là, mais il est Niaré quand même. Ah, tu n'es pas de Niaré là, hein? Tu n'es pas chez les familles de Niaré quand même. Ouais, ouais. Ok. Bon, est-ce qu'il va donc en tout cas, en Niro Bongo là? Chogoli. Aw kan ka Niro d'an ma dɛ. Chogoli. Ayi to dɔn. Ayi. A m'a fɔ ye sisan. An yɛrɛ an Niro an fana ye Ɲare o. O ɲafan ta. Ahan. I deli ka Marijɛ tɔgɔ mɛn, Marijɛ Ɲare tɔgɔ mɛn. Marijɛ Ɲare a denmuso naaninan. O filen don Tombouctou. An ka alimami ba don ma. A tɛ ɲɛna sa a denkɛ. O de ye an ka misiri min bɛ sisan b'a fɔ Sidiya. O de ye alimami ye si Alifadi Wangara. Ale ba tɔgɔ ye Fanta Ɲare. Marijɛ Ɲare den naaninan don a furula kɔrɔbɔrɔ fɛ ka taa fɔ Tombouctou. Fanta Ɲare. Tiɲɛ la dɔ ka ɲi ka d'aw ma. A y'a mara fo ka kɔrɔbɔrɔkan wɔrɔ fo n'an an b'a fɔ an ba Fanta. A b'a Fanta Ɲare. A den de bɛ alimamiya la bi sisan. Ne bɛ kuma waati min na Tombouctou Sidiya misiri la. Fanta Ɲare den donc ni y'a fɔ donc an ni yɔrɔ Bamakɔ la an fana ni yɔrɔ b'a la. Tiɲɛ don aw ni yɔrɔ dɔ b'a la. O tɛ wa? Voilà mɔgɔ t'o kalama mɛ bin b'a fɔ yan fo Bakare an fana bɛ se k'an wasa ka Bamakɔ an fana ni yɔrɔ b'a la dɛ. Voilà parce que mɔgɔ mun ye Bamakɔ mara Marijɛ Ɲare mun ye tɔgɔ sɔrɔ a den muso naaninan furulen da anw de ma. A den de bɛ alimamiya la donc sisan u bɛ se ka alimamiya k'u to boli sɔn na u kɛra silamɛ. Voilà parce que olu mɔkɛ tun bɛ boli de sɔn. An bɛ yan i bɛ yan gun kan i bɛ yan dɔn wa? I bɛ yan tɔgɔ dɔn wa? Kɔmɔgunde ye yan an bɛ yɔrɔ min na sisan. Cité ya. A Cité tɛ kɔrɔ a laada tɔgɔ ye Kɔmɔgunde. Ɲare tun bɛna sɔnni kɛ yan de. Voilà Ɲare mun bɛ sɔnni kɛ olu mɔden de kɛra alimami ye. Bon diɲɛ filɛ nin ye dɛ diɲɛ bɛ évolué o tɛ wa? Voilà donc n b'a fɔ ye bisimila. Bamananw b'a fɔ olu ma dɔn tɛ kelen ye dɔn tɛ wele dunna. Voilà o tɛ wa? donc n b'a fɔ Bamakɔkaw ye sisan an fana Tɔnbukutukaw aw ni yɔrɔ Bamakɔ sigi la ni Ɲarew fɛ anw taara parce que olu ye an bɛnna de ye o tɛ wa? An bɛnna don sisan voilà i bɛnna i b'o dɔn wa? I ba bɛ bɔ yɔrɔ min na olu t'i bɛnna ye wa? donc Ɲare y'anw bɛnna de ye an b'u fɔ an bɛ dugutigi fɔ bi parce que olu ye an bɛnna ye. bon n b'a fɔ bisimila. I ye ji dɔ min k'i sigi wa? ayiwa tubaarikala ko n'i ko dugu ka jan ko dugu wɛrɛ b'a kɔfɛ bamananw ko ten. O kɔrɔ ko gɛlɛyara cogo o cogo ni dɔ y'a ta ɲɛ f'i ye i bɛ ɲinɛ i ta kɔ. ko n'i ko b'a cogo la ko dugu man ka bonya dugutigi ma. a mun na? parce que dugutigi ale ka ɲi k'a bɛɛ ɲɛdɔn ni ko b'a cogoya la ni basi tɛ yen ale dugutigi ka ɲi ka a bɛɛ ka ɲi ka sara a la. ko maa fana man ka kɛ dugutigi ye n'i tɛ dugu laada ni dugu sigi cogo dɔn. jumɛn? I man ka kɛ dugutigi ye ni dugu sigi cogo ni dugu laada n'i t'o dɔn ko i man ka kɛ dugutigi ye. o ye tiɲɛ ye. o fana diɲɛ. ayi e man ka bila fɛn foyi ɲɛma n'i t'a kɛcogo ɲɛdɔn. a n'a sariyaw. ko fɔ ni ko fana b'a cogo la ko dugutigi denmuso fɔlɔ man ka furu dunan ma. ni ko b'a cogo la dugutigi denmuso fɔlɔ ko o man ka furu dunan ma. munna? ni dugutigi denmuso fɔlɔ furu dunan ma o tɛ dunan donna dugutigiya la. o tiɲɛ. o tɛ dunan kɛra dugutigi ye. o dunan donnen ye dugutigi bulon kɔnɔ. i y'a faamu sa. i y'a faamuya. dugutigi denmuso fɔlɔ n'a fɔra dunan ma kɔni. i y'a faamuya. i y'a faamu wa. voilà donc bisimila. a bɛ dɔn jumɛn na bi. ye tarata. décembre kalo tile 7 san 2021. naamu. gafew bɛ yan. an b'a daminɛ jumɛn le républicain de yan. awɔ. ale ye mun de sɛbɛn bi sɔgɔmada na. républicain ale kumana fɛn min kan o de ye ko ni juguwale min ni ale kɛra Bayangara mara la ko min kɛra sababu ka ma 30 kɔ kɔni bɔnɛ o nin na o tɛmɛnen kɔni kɔ ka bɔ yen nɔ Bayangarakaw olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la ka u ka nisɔngoya yira kɔni kɛ min bɛ tali kɛ désobéissance civile u bɛ ka o baara kɔni kɛ Bayangarakaw olu fɛ yen nɔ b'a yira k'a fɔ ni dɔgɔtɔrɔso kɔni bɔra a la kɛnɛ furakɛlikɛyɔrɔw faso ka cakɛda fɛn fɛn kɔni bɛ Bayangarakaw olu fɛ yen nɔ ko olu bɛɛ datugu baara kɔni tɛ kɛ yen nɔ. républicain ale ka laseli o ye nin ye. hali bi an to républicain o kɔnɔna na minnu ko impôt mɔgɔw olu kɔni u ka baara dɔw kɔni nun don ka yira k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ se ka u ka impôt n'u ka taxe n'u ka droit kɔni sara k'a sɔrɔ u ma bɔ u nɔ la se ka sara min bɛ tali kɛ bɔlɔlɔ olu sanfɛla o la ka wasa min bɛ tali kɛ yurukuruwale olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na baara kɔni a ka laɲini ye o ye. républicain ale ka laseli o ye nin ye. l'indicateur du renouveau ale ko di. indicateur du renouveau ale kumana ko
da dumuni sɔngɔ olu kɔni yɛlɛnen kɔfɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye sariya dɔ kɔni ta balo minnu bɛ bɔ kɔkan ka na ko ka olu donni kɔni ɲɔngiri fɔlɔ an bɛ wagati min na i ko sisan wasa ɲɛ ka se ka sɔrɔ a la cogo min na indicateur du renouveau ale ka laseli o ye nin ye politique ko ta fanfɛla la kulu min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko URD an bɛ wagati min na i ko sisan gɛlɛya kɔni bɛ a kulu kofɔlen kɔnɔna la nka u yɛrɛ yira k'a fɔ ko gɛlɛya min kɔni bɛ an bɛ wagati min na i ko sisan ko gɛlɛya kɔni na kɛba kɔni ye maa min ye ko o de ye a premier vice président ye nin ye indicateur du renouveau ale ka laseli ye indicateur du renouveau ale fɛnɛ kumayana min bɛ tali kɛ Bayangara ni jugawale min kɔni kɛra Bayangara mara la ko an bɛ wagati min na i ko sisan Bayangarakaw kɔni bɛ désobéissance civile kɔni na ko jusqu'à nouvel ordre kɔrɔ ban wagati tɛ a la indicateur du renouveau ale ka laseli o ye nin ye l'essor faso ka fasiri a ko di essor ale kumana fɛn min kan o de ye politique min bɛ na bɛ fɔ ma ko sadi ale ɲamani o ye docteur Omar Mariko ye ko ale kɔni minɛna kunungo min bɛ tali kɛ kiiri tigilamɔgɔw kɔni fɛ ko a kɔni ye nɛnijugu kɔni de kɛ bɔlɔlɔw sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ta ka ɲɛsin an ka gouvernement ɲɛma o ma ni o ye Sogɛli Kokala Mayiga ye hokumu kɔnɔna na ko kiiri tigilamɔgɔw kɔni olu y'a minɛ ka taa a lamɛn o tɛmɛnen kɔ ko o kɔni ye a bila garde à vue o la essor ale ka laseli o ye nin garde à vue ni kaso tɛ kelen ye dɛ garde à vue ni kaso tɛ kelen ye garde à vue o ye u b'i minɛ an b'i ma minɛ fɔlɔ ka tile 3 ɲɔgɔnna kɛ ni tile 3 tɛmɛna i bɛ lamɛn donc n'i kan ka datugu ou bien n'a ko kan ka kɛ cogo min na a tɔ bɛ kɛ ten garde à vue ale ni minɛni tɛ kelen ayiwa d'accord essor ale ka laseli o ye nin hali bi an bɛ to essor o kɔnɔna na docteur Sogɛli Kokala Mayiga ni gouvernement ɲɛma don ale kɔni ye laseli dɔw kɔni kɛ ko an bɛ wagati min na i ko sisan ko camancɛ fanga ko ale kɔni man ka to taabolo kelen kɔni kan ko yɛlɛmaw ka ɲi ka se ka don a la walasa jamana ale bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na essor ale ka laseli o ye nin ye l'essor ka laseli ye de nin ye l'indépendant ale ko di indépendant ale fɛnɛ kumana docteur Omar Mariko ale ka minɛni kan ko a kɔni dajuguani ni kɔni ta ka ɲɛsin an ka gouvernement ɲɛma o ma ni docteur Sogɛli Kokala Mayiga ye mun kɔnɔna na ko kiiri tigilamɔgɔw kɔni a minɛ ko nka bi sɔgɔmada in na ko a ka ɲi ka taa commune 4 kɔni procureur kɔni ɲɛma ni ka taa a lamɛn yen nɔ wale kofɔlen kɔni ka ɲi ka kɛ bi sɔgɔmada in na ni ala sɔnna a ma Omar Mariko ko a bɛ taa lamɛn commune 4 procureur o fɛ indépendant ale ka laseli o ye nin hali bi an to indépendant kɔnɔ hali indépendant kɔnɔna na gouvernement ɲɛma n'o docteur Sogɛli Kokala Mayiga ale kɔni bɛ G5 Sahel mɔgɔw kɔni ka ɲɔgɔn lajɛba bɛ ka kɛ Nouakchott ka olu fɛ yen nɔ Mauritanie o kɔni kɛnɛ k'ale laseli dɔw kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ Mali ale lakanabaliya ko ta fanfɛla na o senfɛ a yira k'a fɔ ko Mali la ko a bɛ ekɔliso 1600 bɔɲɔgɔnko bɔ minnu datugulen don ka sabu kɛ lakanabaliya ye ko denmisɛnnin kɔni ba 400 ale ni 78 bɔɲɔgɔnko olu kɔni tɛ ka se ka taa ekɔli la ko ka sabu kɛ lakanabaliya ye fo ka taa se ekɔli karamɔgɔ dɔw fana kɔni tɛ ka se ka u ka baara kɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni dulonnen don lakanabaliya la a ye ni laseli kɔni ta ka ɲɛsin G5 Sahel mɔgɔw olu ka ɲɔgɔn lajɛba kɔni bɛ ka kɛ Nouakchott ka olu fɛ yen nɔ lakana ta fanfɛla o la an y'o mɛn info matin ale kumana fɛn min kan o de ye ko dadumuni sɔngɔ olu kɔni yɛlɛnnen ko jamana ɲɛmaaw kɔni y'a yira k'a fɔ balo minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na ko olu donni ko ka olu jɔ fɔlɔ walasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na info matin ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to info matin ale kɔnɔna na nka sisan an bɛ taa INA kɔnɔna na a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i ko sisan gɛlɛya kɔni bɛ u kan ka sabu kɛ ko condition foyi kɔni tɛ yen nɔ walasa kalandenw u bɛ se ka kalan kɛ i n'a fɔ a laɲininen don u fɛ cogo min na info matin ale ka laseli jɔn kunkoloba de b'a kan tan Omar Mariko kunkolo de b'a kan a y'a kɛ kunkolo belebeleba ye dɛ Nouvelle Horizon ale kumana Kulekɔrɔ mɛrikɔrɔ ni o ye Eli Jara ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ politique tɔn tɔw kɔni ko olu kɔni bɛ baara la an bɛ wagati min na i ko sisan politique tɔn bɛ n'a fɔ ma ko URD ko o kɔni sigilen don ka i bolo fila kɔni da a sen kan Eli Jara ale ka laseli ye nin ye ka bɔ Nouvelle Horizon o kɔnɔna na bɔlen kɔ yen nɔ hali bi an bɛ to Nouvelle Horizon o kɔnɔna na nka sisan an bɛ taa Motikaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sɔngɔ ni ale bɛ Bayangara fɛ
ko ni juga wale mi kon kere no min kera sababu ye ka ma bisaba ani ko ko ni bone ani na ko ni wale kon temeno ko fe mopti gouverneur ale ko ni semeni do kon ke ka nyeshi préfet la ka olu ma alin sous préfet la ka ku kon nga fere bela jelen ka ne di ka chesiri bela jelen ke wale ku foli mi kon kelen fleni ubseka dankari ala chuko mina ale ni dona na tawla ani wana wara o kana se ka ke chuko mina Nouvel Horizon ale ka da seli oene ale biamto Nouvel Horizon o kon nana Siraw mo lu kon nga ñokon la jaba kon ni sen fe o ga ira ka foko o kon mena dukuma sira munun kon be siraw jamana kon ni kala ñokon ko obna olu kon ni daile ka wasa adama de alunu bolu la fe olu ka taninga segi o se ka ke ka nya choko mina kunungu kon ñokon la jedo kon sen fe o ka bor la segi kon ni bolla o ka Nouvel Horizon ale ka la seli o ni ali bi amto Nouvel Horizon ale kon nana nga sisa amta douane kon nana kuna fula ira ka foko novembre ko kon temene ko douane kon siraka musaka min kon na don ko biti Joseph Awar milliard bi woro ala kun enfin o la ko bayira ka foko douane kon ko kalu temene ko uye bara OK Nouvel Horizon ale ka la seli o ni le reporter ale ka la seli jume reporter ale kumala akodi mana Morbo Sidibe politique tombe na fama ko far anka wuli e samedi do ale kon ko be bananga bugo ale volontaire do la wasa ka sika masala ni o sigi dala moko o lui masala sen fa ko na ira ka foko anka fran kon ka wasa gelambe jamana kon na be wakati mina iko sisa wasa ka sika fere ni o gela ko fura foite ala fo fran kon o ko reporter ale ka la seli o ni alibi ani reporter beto ñogon fe ci sa amta M5 RFP o kon nana ni o ma doyere Abdel Kader Maiga yi ale kon la se li kon ge kayra ka fo koni shogel ko kala Maiga kon kute ko Imam Mahmoud Diko ko o kute se ko o kutna ke M5 RFP koni autorité morale Abdel Kader Maiga ni ale ka le selier ka bo reporter ale kon nana alibi amto reporter kon nana ministre mi ni ale nyashi ndondo Mali courant ko ale ni dugudugro ko olu ko nyana boli o mani o yi Lamine Seydou Traoré ale la seli do konke ayra ko foko Mali ale ko ni jamana sabana farafina no min kon be sanbo ko nga ko yelama ko ngal do akola wasa Mali absega na fachama ko ni soro ala choko mina Lamine Seydou Traoré ni ale ka la seli ka bo reporter kon nana amba ku jeni Mali intervenir mun ko no Mali tribunal ale kuma be fem kan o de yi ko Mali kiri tigla mo do be olu kon ma jeni bagar to gola ni arno fo mo olu kon ka blali ka sabu ke kren la cour d'appel mo wala ni contentieux de l'état olu kon ayra ka fo ko wala min kon kelen flene ko olu ma jeni aye Mali tribune ale ka la seli o ni alibi emto Mali tribune ale kon nana assise nationale ni o sigi ka fo bambara ko ni kay ngake ko dati kura ko ni fora ala o wal dati kura ko fole rebe talike ko ni kalo kleta anikele abara olu be damne na la sona kapta kunche décembre kalo kle bisaba c'est comme abe damne sibiri na to ala ga yarana ami ala ga hera boala ami ala ga ukambe ami fadi fasoko do o kanga be normalement parce que bebe wili fasoko mais doka fasoko bi nende kat du non na ya me mo dala ko fasoko tay mako la shi tati chen aya be ga vrai facile non ngara fo abe aya chamai wala chamamba kelen nyuma be amego de fo anyuma no luta bu dala ka fo olu ba keni ko wale di voilà fiya me fen fe da tele ni radio la fasoko ay tay mako la ha neta mako la munu me ka wale ke kasoro mabotele na radio kanumbo lu de la ayiwo donc sina faso ko masé wala amase tele na radio ma amase wala amase dunu foni balala ni faso ko do faso de nya kanga yira ko yoro la faso kanga kuno wolo ani ka ke wale ni ka fota bana fota ni keta kanga ta nyonta mais fota ni keta sous les clés badine jege dala wote masebe ay Oje bashi ne afo nazara kan so 600 supermarché bu mako yorobe achara halita la do mais bu mako watu la supermarché kele tu bu mako kuro bela mais so wakati fele mako ko be supermarché do aso ta do ko sebe aso tu babu ba mara ani farafin kelen de te ka baraka tu babu fe voilà sinon o watina tu ama warakase donc supermarché folo mun nanaya ka daile Soudan Bamako ya o wati Soudan sisan ba fo Mali akara biñon
a kɛra le 7 o tɛ biɲɔgɔn ye mais a ma k'a dɔn yɛrɛ fo mɔgɔw ka fɔ ni ko biɲɔgɔn date ko don tile ko tɛ 7 décembre c'était le mercredi 7 décembre 1949 49 donc le gouverneur Lucien Gré a inauguré le premier supermarché de Bamako allez des premiers supermarchés de Bamako et a tumbi sira mun ka wo sira de ɲɔgɔn tun tɛ Bamako la o parce que o de ye tubabu sira tubabu ye sira mun dilan fɔlɔ ka bɔ Kulba ka tɛmɛ o yɔrɔ fɛ ka taa Bada la ka kɛlɛn dilan ka bɔ Kulba ka Faransi premier arrondissement da la ka tɛmɛ Ɲara la ka tɛmɛ Sotiba ka taa Babilini kɔrɔn na ka sira kɛlɛn dilan ka taa aéroport sira la ka sira kɛlɛn dilan ka taa Kulba nun de tubabu ka sira fɔlɔ dilanlen donc olu ka ɲɛnajɛ bɛɛ tun bɛ kɛ Meriba da la donc place Maginot ɲɛnajɛ tun bɛ kɛ yɔrɔ la o sira Seleke n'i taara i bɛ taa église ba la olu b'u ɲɔgɔn cɛ ka taa église la donc o yɔrɔ tun dilanlen don u b'a fɔ tubabu kin mɔgɔw b'u tun b'a fɔ tubabu kin donc o tubabu kin Selekeni na n'i tɛmɛna église ba da la dɔrɔn carré filanan a Selekeni na so belebeleba mun bɛ yen sisan so belebeleba tɛ sisan u y'a kɛ butiki fitini fitini de n'i taara sisan i b'a sɔrɔ butiki fitini fitini de don fɛrɛlaw bɛ a ɲɛfɛ n'i bɛ téléphone fil wo courant wo i bɛ fɛn fɛn ɲini mun bɛ dɔ électronique la i b'a sɔrɔ o yɔrɔ ani yɔrɔ jɔsilan ninnu olu bɛ o yɔrɔ donc u y'a kɛ butiki fitini ye u b'a fɔ a ma sisan Malima kɔrɔ o tɛ wa bon ale da yɛlɛ waati min na 1946 a tɔgɔ fɔlɔ de tun ye Paris Square bari tubabu y'a falen u y'a kɛ Printania après u y'a falen tuguni i y'a kɛ Score o de y'a tɔgɔ laban ye tubabu fɛ mais an farafinna an ko Malimag tu connais Malimag kɔrɔ i b'o dɔn wa Mali magasin général o de ye Malimag ye donc an y'a kɛ Malimag ye k'a sɔrɔ Malimag ya la ne tun donna kɔnɔ k'a sɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ feere a la sogo kɛnɛ bɛ feere sɛ kɛnɛ bɛ feere buwatilama bɛ feere fɛn bɛɛ tun bɛ feere butiki ɲɛnama don mɔgɔw bɛ don a la ka bɔ mais ka taalen kɔfɛ n t'a dɔn mun de kɛra a datugura u ye so bɛɛ yɛlɛma ka so bɛɛ kɛrikɛri ka kɛ so fitini fitini ye jeu feerelaw ani o de ka ca la donc o de ye Malimag ye sisan u b'a fɔ Malimag kɔrɔ parce que a donnen don ni Malimag ye parce que Bamakɔ fana ni fɛn mun dɔnna mɔgɔ dɔ bila dɛ mɔgɔ t'a kelen don dɛ u b'a fɔ Malimag hali pont kɔrɔ u ma se k'o bila dɛ a bɛ fɔ pont kɔrɔ tɔgɔ dara la muso ko fo u b'a fɔ Badabugu pont ou pont kɔrɔ donc Malimag o tɔrɔ o la Malimaw tiɲɛ u ko Malimag kɔrɔ donc an bɛ taa o de la sisan ka taa a da la ka fɛnw san donc o de tun ye supermarché fo supermarché tun ye fɔlɔ o ye sugu belebeleba n'u donna i mago bɛ fɛn fɛn a suguya bɛɛ i b'o sɔrɔ a kɔnɔ supermarché i mago bɛ fɛn fɛn la n'i taara sugu la i bɛ yaala k'o ɲini o a bɛɛ bɛ yɔrɔ kelen i bolo o de ye supermarché ye a kɛra duntan fɛn o a tulonkɛ fɛn o a kuran fɛn o i bɛ fɛn fɛn ɲini o bɛɛ n'a karayon de bɛ voilà donc il bido c'est comme si nous dans le supermarché là 6 ans ni mo ko côté mun na bida au côté là alimentation parfumerie wo vianderie wo ni mo mun na bida woli a supermarché jaro e bo san ni nana e bo donc au supermarché kelengelembe belebele ba kelengelembe mais alle de follow Bamako ya Soudan donc faut ango fo jama yakal ale fana Modibo nana Modibo fana marché de kasoro ale Malimag yala Modibo select fem silla électronique yoromina ni bora Malimag la ni nyesi droite fait e sodo e ba fo électronique silla o tu jigi semaine manangande Modibo de boutique ni dale ko jigi semaine donc fem betum bisrala dans wala face to wala donc kelen tumbe Badabugu en tano Badabugu kelen tumbe kenebanina kelen be o yoro la kelen tumbe région la alen nga dugula kelen be donc jigi seme yoro bamarangando mo ko watla fo musa ko watla dola ba fo jigi seme donc bita fem bu fere bita soro dans wala e songo kelen na o jigi seme fana on desro ko ayo liquide o tiana o yoro so fere la o ya di ça abi particulier de bolo électronique sila de ba kono o watin ala ka sabu nyuma ndi donc du ba fe ko le foye bi parce que imam Bamako mais amina ibla mais o sira abi bolomba mun selegenina o de avenue Modibo Keita avenue Modibo Keita donc ba fo ni che ala ka tlere